Balimaw ani ɲakuma, très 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 urgent et très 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 bonne nouvelle. Bi jeudi 25 août 2022, Malien cɛ muso denmisɛnnin makɔrɔba, nouvelle duman dumanbaw de bɛ bi. Maliyɛnw, nouvelle fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Ko Faransi gɛnna ka bɔ Centrafrique fana. Mali ma Faransi gɛn wa? Awa ko Centrafrique de fana filɛ ka Faransi gɛn bi. An b'a fɔ bonne nouvelle, Maliyɛnw. Bonne nouvelle filanan fana ye mun ye tuguni Maliyɛn ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Bɛɛ lajɛlen ka partager, diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ. C'est très très important. Maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan ka maribayasa dɔn bi. Ko Faransi sɔrɔsiw ka kasaw kuru ka bɔ Centrafrique fana. Awɔ, information bɛɛ an y'o sɔrɔ. An ye information filanan min fana sɔrɔ, ko Éthiopie, ko avion dɔw yera Éthiopie, ko bɛ ka taga marifa di Éthiopie. Sisan nɔ, an bɛna don ko bakuruba la sisan nɔ. Ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, bɛɛ k'i hakili sigi ko ŋɔmi yɛrɛla mɔden. An y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen na, Mali kura in n'an b'a nɔfɛ. A bɛ jɔ, mais a tɛ jɔ f'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kuma dɔw la. Donc Maliyɛnw, an ye information min sɔrɔ, an bɛna détails di a n'a prévu a bɛɛ lajɛlen m'an bolo yan nɔ. An bɛna bɔ ka yira Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen na, bɛɛ k'a partager, diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ. Donc on va rentrer dans les détails. Ah, bi ye sini Ala kale, Ala ye Mali sago k'a ye koyi. Maliyɛnw, Maliyɛn bɛɛ kan ka fɔ bi ko tare tare. Donc an bɛna don information kɔnɔna na. A sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la. Ko Faransi ko Mali kɛlen ka Faransi wele ONU na. Faransi ja tigɛ kojugu, ko Faransi ko ko ayi k'ale tɛ taa ONU na. A ye kuma in lamɛn dɛ. Faransi ko k'a tɛ taa ONU na bi, k'a tɛ taa ONU na sini. Donc Maliyɛnw, an bɛna information bɛɛ lajɛlen kalan sisan nɔ. Ne bɛ vidéo direct de la quoi, e bɛ ka insister, n bɛ ka tigɛ. I b'a to ni n tilara vidéo la, an bɛ kuma quoi. S'il vous plaît, ok? Bye. Voilà. Donc Maliyɛnw, an bɛna information bɛɛ lajɛlen bɔ ka yira la quoi. Voilà, bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la. On va vous montrer les informations tout de suite. Voilà. Faransi sɔrɔsiw filɛ nin ye, u bɛ ka bɔ. Nin ye Faransi sɔrɔsiw de ye, u y'u ka kasaw fɛngɛ bila quoi, Centrafrique bila. Faransi sɔrɔsiw filɛ ka Centrafrique bila. U gɛnna ka bɔ Centrafrique. Faransi sɔrɔsiw gɛnna ka bɔ Centrafrique. U bɛ k'u yɛrɛ ɲini sisan nɔ. Maliyɛnw, a ye kuma in lamɛn dɛ. Ko gêné par l'influence russe pas dɛ. Aw kɛnɛ ka hakili to aw yɛrɛ la. Parce que Faransi bɛna bɔ aw kama de. Faransi n'aw bɛ kɛlɛ la ni Burkinabèw de, an t'an dogo aw la dɛ. La France ne va plus s'asseoir. Donc, aw bɔra a y'aw ka fɛn yira, mais an bɛ tila k'o vidéo kɛ à part. Maliyɛnw, a yɔrɔ sɛbɛnnen bɛ a yɔrɔ la. Une page de l'histoire des forces militaires françaises présentes en Afrique se tourne lors d'un conseil de défense et de sécurité nationale tenu cet été. L'état-major général des armées a obtenu la fermeture de la mission logistique située à l'aéroport de Bangui Mpoko. Balimaw, kuma banna pewu. A annoncera, c'est officiel, k'a fɔ ko Faransi bɛna a ka base ko k'a fermer. Faransi ka base militaire mun bɛ, a ka base militaire laban bɛ Centrafrique. Mali ye Faransi gɛn, awa Centrafrique fana filɛ ka Faransi gɛn. An b'a ɲini an balima Burkinabèw fɛ, an b'a ɲini an balima Guinéens fɛ. L'axe Bamako Ouagadougou, l'axe Bamako Ouagadougou, Bamako Conakry, Mali, Burkina, Guinée, an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Aw bɛɛ coup d'état de kɛ. Tous ces trois présidents ont fait le coup d'état. Donc aw bɛ mun kɛ sisan nɔ dɔrɔn, aw b'aw tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma sisan. Parce que la France ne va plus lâcher la Guinée, la France ne va plus lâcher le Mali, la France ne va plus lâcher le Burkina Faso. Parce que Burkina président bɔra k'a yira k'a fɔ ko Faransi tɛ foyi de ye, ko nafa foyi tɛ Faransi la. Ayiwa, ni kɛ ne Faransi, n'i bɛ Faransi kɛlɛ, i t'a kɛlɛ ɲɛ, n'i bɛ Faransi kɛlɛ, n'i ye Faransi critiquer dɔrɔn, awa o déclaration de guerre de dɛ. K'o ɲɛfɔ fɛnkɛ président ɲɛna, k'o ɲɛfɔ. A ye déclaration min kɛ Burkina, awa ni déclaration de guerre de c'est terminé. Awa ni Burkina président ma kɔlɔsi dɔrɔn, coup d'état bɛ k'a la. Wallahi, la France va tenter des coups contre le Burkina dans peu de temps. Parce que u bɔra ka yira de k'u bɛ partenariat kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw ye. La France ne veut pas entendre ça. Ça, c'est le totem de la France. Donc, ce que le Burkina peut faire aujourd'hui, c'est de chercher, et c'est de chercher des alliés. C'est d'être ami avec Assimi. Les trois pays, le Mali, le Burkina et la Guinée. Aw tigɛ di ɲɔgɔn ma dɛ. N tɛ nɔgɔ aw la dɛ. Aw saba bɛɛ, aw bɛɛ, aw bɛɛ, aw Faransi b'aw bɛɛ contre la sisan nɔ. Mais n bɛ tila ka vidéo spéciale dɔ adressé Burkina président na en français. Comme mɔgɔ caman bɛ bamanankan de mɛn a yɔrɔ la, n bɛ contre ni bamanankan ye. Maliyɛnw, an ka taa ni kuma tɔ ye. Ko Français ka base laban min bɛ Centrafrique, o capitale la ko Bangui, ko Faransi filɛ k'a fermer sisan nɔ. C'est le résultat d'un intense lobbying mêlé pendant plus d'un an par le ministère des Affaires étrangères. Déjà en 2021, la présence militaire française avait été réduite à une simple mission logistique de 130 éléments qui remplaçait le détachement d'appui opérationnel d'Etao de 2016 à 2021. Lui-même successeur de l'opération Sangari de 2013 à 2016. Cette décision intervient au moment où l'armée française a totalement évacué la base de Gao au Mali et mis un terme à sa présence dans le pays. Donc, Français Mali bla awa Français gɛnna ka bɔ Centrafrique. Français ko tuguni ko an y'an wele ONU la ko la France accusée de soutien aux terroristes par le gouvernement malien refuse la tenue de la réunion du Conseil de sécurité. Ce refus démontre au monde entier que la France est bel et bien le financier du terrorisme international, surtout en Afrique. Balimaw, o fana sɛbɛnnen bɛ yan nɔ ko Faransi ko k'ale tɛ taa ONU na dɛ, ko Mali ye petit de, k'olu ye grand de, ko Mali jamana fitinin tɛ se ka taa un grand pays comme la France, ko un petit pays comme le Mali ko tɛ se ka taa olu wele, ko ko sɛ da ka dɔgɔ buru fiyɛ la, k'u tɛ taga bi, k'u tɛ taga sini. Aa, kuma bɛɛ filɛ sa dɛ. Faransi ko k'a tɛ taga ONU na, ko ka taga yɛrɛ expliquer dɛ, k'ale t'a yɛrɛ. U ye u ka missile de défense ka armée. Hali sini mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ min kun ta mɔgɔ, hali sini mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ min ta ye avion in ye. Bɛɛ y'i cɛ ka bɔ avion in tigiya la, mɔgɔ si tɛ fɛ k'a fɔ k'ale de ta ye avion in ye. O avion de bɔra ka bin Mali, a photo filɛ, avion in photo filɛ nin dɛ. Voilà, u ye marifa de kɛ nin avion kɔnɔ k'u bɛ taa marifa di rebelles ma. Ayiwa, avion tɛmɛtɔ dɔrɔn ko les autorités éthiopiennes ont annoncé mercredi avoir abattu un cargo chargé d'armes qui avait violé l'espace aérien éthiopien après avoir survolé le Soudan. L'Éthiopie annonce avoir abattu un avion chargé d'armes à destination du Tigré. Kuma banna pewu. Aw bɛɛ lajɛlen y'a sɛbɛnnen ye sisan dɛ. Awa, a bɛ selon Afrique Media ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'an bɛ yɔrɔ min na, Mali y'a ka Mali ye kobaw de, c'est à dire kobaw de bɛ ka kɛ depuis Mali ye Faransi kɛlɛ, Faransi tɔ bɛ ka lebu. Je ne cherche pas l'indépendance. Je ne cherche pas à diviser le Mali, mon pays. Je suis pour l'unité du Mali. Je suis pour l'intégrité du Mali. Je ne cherche pas à appliquer la charia au Mali. Voilà ma position par rapport à tout ça. Je suis prêt en tout cas à servir mon pays. Mon message vraiment, c'est de demander à tout le monde de faire un effort. Kuma banna pewu. U nana k'u bɛna ko Mali bɛ ka tamasɛkiw kɛlɛ. Général Gamu bɔra ka yira k'ale ye tamasɛki de ye. Awa, Mali tɛ ka tamasɛkiw kɛlɛ. Awa, ale ye armée malienne mɔgɔ de ye. Bravo au général Gamu, que Dieu te bénisse. Maliyɛnw, y'o de f'i ɲɛna, n'i bilara Mali contre la, Ala b'i lebu k'i yira diɲɛ bɛɛ la, diɲɛ bɛɛ b'a daji to i kun cɛmancɛ la. Awa, diɲɛ bɛɛ tigɛra Faransi la bi koyi. O ni Burukina bɛ ɲɔgɔn na, o ye Guinée, u ni Guinée président fana bɛ ɲɔgɔn na ko f'u ka coup d'état kɛ Guinée président na. Awɔ, ni Mali fana bɛ ɲɔgɔn na. Awa, u gɛnna ka bɔ Centrafrique. Centrafrique ye Faransi ka base laban bɛ Centrafrique. Ala sago sago ko wa ko fana k'u gɛnna ka bɔ yen yɔrɔ fana na sisan nɔ. Donc an ye an bɛna continuer information tɔw ye sisan nɔ. Maliyɛnw, k'a ɲɛfɔ an ɲɛna, an bɛ yɔrɔ min na ko bi, Congo fana jaa, olu de tun bɛ ka Congo Congolais yɛrɛma fana bila ɲɔgɔn na ka régime dɔ contre la. An bɛn'o fana vidéo bɔ k'o yira aw la. Maliyɛnw, k'a ɲɛfɔ ɲɛna k'a fɔ depuis Ala ka Faransi da, Faransi ma deli ka ko ɲuman k'a si kɔnɔ. N bɛna o fana vidéo yira aw la. Aw ni an bɛ jɛ k'o vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An y'o de fɔ an na dɛ, Ala bɛ Mali fɛ dɛ, a kɛra bɛ Mali fɛ. Maliyɛnw, an ka nin yɔrɔ lajɛ. À l'intention des pays frères africains qui croient tirer leur épingle du jeu en participant d'une façon ou d'une autre à des projets de des facilités pour aider à imposer le maintien de l'Angola dans le giron occidental, au plus fort de la guerre froide. Souvenez-vous, il a aussi permis terre au nord-est de notre pays, dans l'actuelle province du Haut-Ouélé. S'il y a aujourd'hui un aéroport macadamisé à Isiro, c'est le fruit de cette politique pour la partition du Soudan, qui a résulté in fine à la véritable boucherie humaine actuelle au Sud-Soudan, qui évidemment n'intéresse plus ceux qui ont patronné la partition de ce pays voisin. L'on se souvient également que le Aw bɛɛ lajɛlen nin ye sisan nɔ dɛ. Donc a ɲɛfɔ an ɲɛna, u ye an ka jamanaw ci cogo min na, gɛrɛwaw Kongolɛw ka mɔgɔ dɔ de filɛ ka bɔ ka nin sɛgɛrɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɛ. An ka nin kuma tɔ lamɛn. Voyez la fine fleur des forces armées zaïroises de l'époque intervenir aux côtés d'un des belligérants dans le conflit rwandais au début des années 90, qui a dégénéré avec le génocide de 1994, de triste mémoire. A banna. Faransi b'o de kɛ dɛ. A bɛ jamana dɔ ta kɛlɛ a yɛrɛ ka intérêt personnel nɔfɛ. Faransi bɛ dilan de, Faransi bɛ jamana dɔ de dilan Afiriki, o ka jamana wɛrɛ kɛlɛ ale yɛrɛ Faransi ka intérêt personnel nɔfɛ, pour que ale ka intérêt bɛ sɔrɔ cogoya min na. Donc o b'o baaraw de kɛ Afiriki. On n'a qu'à faire beaucoup attention. Ni kun ye vidéo kunkurunin ka yira bɛɛ lajɛlen na, o de kun don. Maliyɛnw, Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala ka an bɛɛ lajɛlen haminanko nɔgɔya. Donc an b'a bila yɔrɔ la. Ciao ciao.